An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2nan ye février kalo bi o tile 22 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye arajaba kalo ye an ma ladɔnna k'a fɔ bi o tile 23 ye jace la san kalo 7nan don hijira san 1443 saro dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ kunungo CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen donna an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali sanakunu jiri kɛnɛ kan lakana tigilamaw n'o ye polisilakaw olu kɔni ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn dɔw la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo an ka protection civile mɔgɔw olu kɔni ka jalasɔrɔ baara dɔw kɛra o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bamakɔ ɲamakɔrɔ kuranin na maa dɔ kɔni n'a ka denbaya olu bɛɛ lajɛlen fure kɔni taara ye u ka du kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Samaɲanakaw fɛ yen nɔ commune Mandela a yirala ko dugukolo ɲɔgɔn samana dɔ kɔni bɛ yen nɔ k'a bɛ kuma ja ko muso dɔ ko k'a kɔni bɛna olu ka yɔrɔ ntaragiw la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ kunungo CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen donna an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye faranjala fanga kun t'a janya a hakilinaw kan ka sigi sen kan cogo min na a yirala k'a fɔ ko ni cɛ in ka wulikajɔ kɔni kun y'o ye ka se ka na an ka jamana kɔnɔna na sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogoya minnu na waati kɛrɛnkɛrɛnlen bɛn bɛ se ka k'o la cogoya minnu na a n'an ka jamana maa ɲɛma dɔw ye ɲɔgɔn ye a y'a yira k'a fɔ ale kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye faranjala fanga kun t'a janya hakili jagabɔw bɛna se ka kɛ o ko la o ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogoya minnu na wa a y'a yira k'a fɔ ko kulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɔni bɛna sigi sen kan CEDEAO yɛrɛ fɛ ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnlen o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na kunnafoni y'a yira k'a fɔ bi yɛrɛ ani Mali jamana ɲɛmaaw kan ka se ka ɲɔgɔn ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ ko in bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka di Mali la Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali sanakunu jigi kɛnɛ kan Mali lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnla polisilakaw olu kɔni ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn dɔw kɔni na a yirala k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn min bɛ wele ko cocaïne o kilo 4 n'a kunkan fɛ tɛgɛ kɔni kɛra o la a maaw kɔni olu minɛna ni k'u bila finitigilakaw ka bolo kan polisilaka minnu ye nin baara in kɛ o ɲɛmaa dɔ ye commissaire Ibrahim Kebele an k'ale lamɛn. An ka baara bɛnnen don aéroport sécurisé de ma donc o sécurisation kɔnɔna la dénonciateur dɔ nana ka na kibaruya d'anw ma ko valise suspect dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la donc an ye fɛɛrɛ kɛ ka an bolo da valise in kan valise in sɔrɔlen an ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ ka valise kɔnɔna fouiller an ka fouille taara bɔ koli 2 kan olu dogolen don valise in kɔnɔ ka valise fara k'u don a kɔnɔ ka kɔli datugu da la donc an ye kɔli in fara k'an bolo da a sachet 2 kan puduru jɛman kun b'a kɔnɔ donc comme aéroport la yan nɔ polisilaka ni gendarmelaka dɔw bɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko OSS olu ka baara ye drogue kɛlɛli ye an ser'u ma ka puduru jɛman in yiru la donc u y'a testé siɲɛ 2 test min y'a yira ko puduru jɛman in drogue dure de don cocaïne ko an y'a pesé a kilo taara bɛn kilo 4 ani gramme 300 donc a valeur marchande yɛrɛ bɛ taa miliyɔn 100 ni kɔ la Ala nana kɛ an bolo da kan mun ye an na dɔnniya ale fana y'a minɛ mun bolo bon an sera k'an tɛgɛ da o kan ni tun bɛ tali kɛ commissaire Ibrahim Kebela a y'a fɔ cogo min na maa ka baara ni waleya sugu ninnu ye Ala ka se ka fura bɔ a bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma tɛgɛ ka se ka k'u la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ninnu kun bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni ka taa jamana kɔkan na yarabi Ala ka fu siri ni waleya jugu ninnu dan na n'an bɔra ye protection civile maaw n'o ye sapeur pompier maaw ye olu kɔni ka jalasɔrɔ baara dɔw kɔni kɛra kunungo a kɛra nisɔndiyaba de ye a yira ko maa caman kɔni ye jala sɔrɔ min bɛ tali kɛ an ka lakana minisiri la ale tun b'a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Dawudu Aliyu Muhamɛdine a ye kuma min fɔ yen nɔ an ka lamɛn. N y'a daminɛ ka ninnu féliciter minnu y'u ka jala sɔrɔ bi k'a f'u ye u tilala min na se o de y'a bɛɛ la nɔgɔmani a bɛɛ la gɛlɛman de bɛ nali n'o ye baara ye n'o ye ka adamadenw ni lakana ka jamana lakana k'a f'u ye fana u bɔlen min filɛ nin ye a tɔ ma nɔgɔn u kana bila u kunna k'a fɔ ko min b'u ɲɛ a ka nɔgɔn a ma nɔgɔn bi bi in na an ka jamana degun caman bɛ yen nɔ n'o ye sécurité degun ye ani fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ k'a ɲini u fɛ u ka ɲini u yɛrɛ kɔ u ka jamana bila nin bɛɛ sanfɛ an b'a ɲini population fɛ n'o ye protection civile mɔgɔw ka mobiliw ye surtout sirène b'a la mankan b'a la a ɲini b'u f'u ka sira bila ni u y'o bɛ nin na n'u tɛ ka taa tasuma faga la u bɛ ka taa dɔ bɔ kɔlɔn kɔnɔ u bɛ taa dɔ bɔ ji la u kɔni bɛ ka taa dɔ de ni
lakana donc n'u y'o ye u k'u jɛngɛ dɔrɔn u ka tɛmɛ u senna ka teli dɔ ye fɛn min ye o bɛɛ de fana bɛ an ka civisme la k'a ɲini mɔgɔw fɛ protection civile bɛ bɛɛ de ka baara la n b'o o yɔrɔ in fana fɔ an ka mɔgɔw ye a kɛra sugu kɔnɔna ye a kɛra bagan feere yɔrɔ ye garabaliw ni yɔrɔw an ka hakili to protection civile tɛmɛsira la an ka hakili to tɛmɛsira la ni kun bɛ tali kɛ lakana minisiri la Dawudu Ali Mohamedine a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana lakana n'an bɔra ye Bamakɔ ɲamakɔrɔ kuranin na a yirala k'a fɔ ko musolaka dɔ kɔni ale fure kɔni taara ye a ka du kɔnɔ a n'a denw a yirala k'an yɛrɛ fure kun bɛ so kɔnɔna na ni ka da sɔgɔ a da la a cɛ fɛnɛ o fɛnɛ fure ni den 2 olu fure taara ye kɔlɔn kɔnɔna na ni kɔni kɛra dabali banko de hali sisan ɲɛ kelen ma dɔn nin ko la nka sigidalama dɔw olu y'a ye cogoya jumɛn na an k'olu dɔw lamɛn sitan fɔnba n'a bɛ tɛmɛ a bɛ foli k'an na de kɔrɔbalenni bɛ yen n'u wulila dɔrɔn u bɛ taa an fɛ yen an yɛrɛ kɔni ye jateminɛ kɛ ne bɛ yɛlɛ sanfɛ an bɛ taa fini da an ye jateminɛ kɛ an y'a sɔrɔ dumuni minɛ sigi bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ tile joli don a tɛ ta ka bɔ yen an y'a jateminɛ fɔlɔ n ko muso taa mɛn faso la an nana y'a tɛmɛ n'o hakɛ bɛɛ kan baden bɛ taa anw de fɛ yen ne sɔrɔla ka taa fɔ n sigiɲɔgɔnmuso ɲɛ n ko awa n ko tiɲɛ na n ko mamu n ko ni mamu bɛ taa yɔrɔ la a b'a ka minɛn ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n ko mɛ ne bɛ yɛlɛ sanfɛ ne bɛ minɛn ninnu yɛrɛkɛlen n ko n ko an t'a ko ɲɛɲini o kɛra min kɛ sigida mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ tɛmɛ da na a bɛ taa anw ɲininka an ka sɔrɔ ka wuli sisan sigida mɔgɔ ka ɲininkali gannen n ko an ka taa ko ɲɛɲini an nana an jɔ biriki kan kɔfɛ yan ka so kɔnɔna lajɛ fo ka fɔlɔkɔ da yan na an ko awa an ka denmisɛnninw bila koko fɛ ka dun k'a lajɛ ni min bi an ye denmisɛnnin bila koko fɛ o don n'a ka n'a sɔrɔ muso in yɛrɛ ka telefɔni d'a mɛ portefeuille sanfɛ matatɔni bɛ portefeuille in kɔnɔ ne ko awa an ka taa telefɔni ta an ka tila ka cɛmani dɔ ɲini tugun k'o bila ka don ka na telefɔni ta an ka sɔrɔ ka wele kɛ wele fɔlɔ bɛnna ni bata ye n ko mamu bɛ yen wa a ko mamu tɛ yen k'ale yɛrɛ bɛ ka weleli kɛ telefɔni bɛ ka sonné mais a tɛ ka taa k'ale yɛrɛ kamana gannen de don yan an fɛnɛ k'o ma sisan o kana fara an kana ɲɛɲini mamuko la olu bɛɛ nana ba a n'a a dɔgɔmuso olu fɔlɔ de sira yan an nana minisew ɲini sisan kana da nin fɔlɔ kari ne tɔgɔ ye Awa den 2 de b'a bolo kelen bɛ sin na o k'an ka san 1 bɔ nka den k'an ka san 2 bɔ min bɛ san 2 bɔ ale de bɛ taa n fɛ yen ale de bɛ taa ne ka denmisɛnnin nɔfɛ tulonkɛ la o de la anw ma olu ye min kɛ anw ka sɔrɔ ka wuli k'an jɔ ta an ye nin kɛ ta min kɛ ni ba nana an ye da fɔlɔ nin kari an y'o kari ka tila ka na nin kari mamu yɛrɛ bɛ si so min kɔnɔ an taara o kari ka mamu de dalen sɔrɔ mamu fununen dalen sɔrɔ a salen fununen dalen o mana ka kunkolo yan fɛn kɔni fini dɔ tonnen don kan ala ko tiɲɛ an ma se k'o fɛn bilen de bari muso bɛ siran an b'o la ka bɔ anw ni kule min bɔra u ye pɔnbɛ mɔgɔw wele olu nana ja cɛ ni denw su bɛɛ kɔlɔn kɔnɔ den 2 ni cɛ olu su bɛɛ kɔlɔn kɔnɔ an sigidalamɔgɔw siranna ye dɛ faamaw ka wuli k'u jɔ n'o tɛ anw kɔni siranna ko n'i ye duga ye su kan k'i b'a fɔ duga bɔ an su kan nin kɛra nin na cogo min na n'an jala gɛlɛyara an b'a dɔn an ta bɛna kɛ cogo di an siranna dɛ o siran de bɛ an kan anw kɔni bɛ da an ka so de an tɛ sunɔgɔ ni tun bɛ tali kɛ sigidalama dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn kɛra nin sababu ye Ala ka se k'o ko da ɲɛnamaya n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ dugukolo ɲɔgɔn sama dɔ kɔni bɛ sama ɲana kabini kuma ni jan a kɔni yirala ka ko musolaka dɔ kɔni taara olu ka yɔrɔ dɔ kɔni nɔfɛ k'a b'an daraki u la ko a bɛna kɛ logement sociaux kɔni ye a yirala k'a fɔ ani duguden dɔ kɔni jɛmakan don dugutigilakaw fo ka se duguden bɛɛ lajɛlen kɔni ma olu kɔni k'u ka yɔrɔ tɛ di u ye wulikajɔ kɔni kɛ u y'u sen don ka bolo don ɲɛtaga sɔrɔ ko la u ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka dɔw lamɛn ne ye Madu Jabate les ressortissants de Samayana récépissé b'an bolo Bamakɔ an de tun bɛ ko association piloté sɔgɔforoko in bɛ daminɛ tuma min na o y'a sɔrɔ association bɛ marché donc an ka duguden dɔ de bɛ yan nɔ ale de tun ye dugu conseiller commune Dimane na madame Tera Fana Tera a nana n'o ye ka na k'a bɛ dugukolo ɲini ko ka logement sociaux kɛ a taara joliba fana k'olu fana ye 7 hectares a kɔ dɛ a nana Samayana yan nɔ a y'a essayer ka denmisɛnninw ka bureau sigi k'a fɔ ko logement sociaux bɛna créer a donna ta kuma de sera ma ko ko dɔ de b'a fɔ ko ka logement sociaux kɛ an ye ɲɔgɔn ye Bamakɔ ka ɲɔgɔn cɛ ka na fa Isa fɛ yan u ye denmisɛnninw embobiner ne k'u ma ko karisa ko dugutigi kana don nin da fɛ dɛ u b'a fɔ k'u bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ bɛ maison de jeunes u ye jeunes ɲɛnamini n'o ye k'u mago bɛ hectare 50 la et puis k'u mago bɛ sirada fana na mais ils ont essayé de fusionner les 10 hectares k'a kɛ 50 hectares parce que domaine ko olu kelen tɛ se ka 50 hectares di mɔgɔ ma il faut le ministère de l'administration territoriale le ministère des finances et le ministère des domaines comme o ma se ka kɛ u ye 10 hectares créé maintenant a tɔ tora mun ye est-ce que ils ont vidé les droits coutumiers dugulamɔgɔw jɛnna n'a ye wa u y'a sɔrɔ o ma jɛnna donc ils ont bloqué o avis yɛrɛ bilala ka taa tribunal la tribunal ye demande kɛ pôle kɔnɔ ye demande kɛ u y'o de bila ka taa k'a fɔ ko ko an ma sɔn ko parce que droit coutumier n'a pas vidé ni jamana n'a taabolo tɛ nin kiri banna o mais n'i y'o kuma cayatɔ ye mɔgɔ t'o tɔ ɲɛdɔn n tɔgɔ Seydou Jakite premier conseil di Samayana Mali cilen de
tagabolo tɛ jamana bolo gɛlɛya min bɛ samana ka dugukolo kɔrɔ ala de b'a dɔn a kɛra b'a dɔn jeliba nali bi samana kan ka dugukolo mɛmɛ bɔrɛn filɛ kɔrɔ samana kɔfɛ an b'o gɛlɛya kɔnɔ n'a fɔra an n'a foroba yɔrɔ ni min ye yan an n'a fɛ sɛnɛkɛ yɔrɔ ni min fɛnɛ ye yan n'o dugu da la k'an b'an da hirimɛ ɲini yɔrɔ k'o fɛnɛ suma an tɛ cogo dɔ a la an nali suma dugutigi ta kalama conseil ta kalama mali kɔnɔ an tɛ maliyɛn ye nka an b'a sama f'a dan mɔgɔ min n'a san walida ni kira tɛ a ta k'a ye a b'a si an kaburu k'an de an tɛ fɔ dugu bɛ kan an da hirimɛ de bɛ bɔ yen n'a fɔra ko n'o suma an sigilen su kesi la an bɛrɛ denmisɛnnin dɔ de bolila ka na ko basi dule k'a da tuma fɔlɔ ka suma ko kana dugukolo suma hectare jeli ko n'o suma dugu kɔnɔ dugutigi ta kalama conseil ta kalama an fana ni bɛɛ bɛn a ma nin tɛ sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Samaɲana dɔw la u y'a fɔ cogo min na ala ka bɛnkɛ ni ko la min bɛ tali kɛ Samaɲana dugutigi yɛrɛ la Siyaka Jakite ale ye wele kɔni bila jamana ɲɛmaaw ma u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fo ka se ka siri ni ko in dan na ka se ka dɛmɛ don olu ma an ka dugutigi lamɛn. Siyaka Jakite ne ye Samaɲana dugutigi mɔgɔ min na ka bɔ Bamakɔ ko sobaforo ye k'an bɛna kɛ lotissement sociaux ye ne ko a y'a to fɔlɔ Bamakɔ kɛnɛ n'an na commission min ye Bamakɔ n'o nara o tuma an bɛna bɛn min na an b'a ko ye kuma bila l'o kan ala y'a kɛ ne ba bandon u nana suma o don de k'an to suko la ka na sunya k'a suma musonin de y'a sa a yi ma ye mais se tɛ n ye mais n b'a ɲini fama fɛ ala yɛrɛ kama a ye kɛ n na yɔrɔ min k'a na yɔrɔ min ma dugu yɛrɛ ta de yɔrɔ nin ye an n'a dɔn cogo jɔn ne bɛn'o kɛ o y'a sɔrɔ o ye dugutigiya la o de nalen a ye n'o de wele ko dɔ ye sumafuru la ko ka suma an ko k'an dɔn ko to yen fama yi se t'an ye mais ni fama sera ka na yɔrɔ bɔsi muso na ka buma wa fɛn sumalen de don a ye n'a sonya ne woloba bandon k'a suma ka feere samane dugutigi o denkɛ o de nalen ka na ye fɛn nin ye a kan sɔrɔji a kan o tɛ ka maga la bon komi n'o kɛra ayiwa ne yɛrɛ t'o dɔn dugumɔgɔ wɛrɛ t'o dɔn ayiwa ko musonin t'a yɔrɔ an musonin ma se dugutigi ma a ma se conseil ma an yɛrɛ kɔni t'a dɔn fiyewu f'an wale ko an bɛ taa baara k'a la min ye ne fɛ fantan dɛmɛbaga fama ye parce que an ye tile min na nin ye a kalabanci ka ca a ɲuman ye. Ni tun bɛ tali kɛ Samaɲana dugutigi la Siyaka Jakite a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnkɛ nin ko la n'an bɔra ye jamana ɲɛmaaw kɔni hakilina dɔ kɔni sigi sen kan moto permis ani fo ka taa se carte grise ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka jija ni k'o ta kalo 9 kɔnɔna na kalo 3 kɔni o kɛra o la ka ban a tɔ ye kalo 6 ye nka malidenw kɔni kuma cayalen bɛ dɔw fan fɛ dɛ caman y'a yira k'a fɔ ko nin t'a kɛ kuma ye ko jamana ɲɛmaaw kun kan ka lajɛ ka waati wɛrɛw kɔnɔ min bɛ tali kɛ moto katakata ni olu ka syndicat dɔ kɔni wulila ka se an ma yan nɔ ka na hakilina fɔ nin ko in na ko jamanadenw ka se k'a ta ko a dabɔkun ye jamanadenw yɛrɛ ko ye Mohamed Sise an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mohamed Ali Sise ne ye moto taxi secrétaire général ye le syndicat des moto taxi mɔgɔ si tɛ fili ni yɔrɔ ma o de ye ne se yan parce que ne tulo b'a la radio dɔw la dɔw b'a k'a fɔ ko gouvernement ka permis jɔ permis gouvernement ta tɛ o gouvernement m'a kɛ o international diɲɛ bɛɛ de jɔra ni permis ko ye ko bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni 2014 2015 katakatani bɔra policiers ye ko ka u minɛ k'u minɛ ka taa n'u ye an fana tagamana an taara gouverneur bara Traoré à l'époque c'était Traoré qui était le gouverneur an y'a ɲɛfɔ a ye n'i y'a ye permis mɛnna a ma don an syndicat donn'o Traoré ye lettre ci police directeur ba ko a k'a jɔ mɔgɔ ninnu mɔgɔ sɛgɛnnenw don u k'u jija sani permis ko problème ka se a bɛ ɲɛnabɔ donc an ni ministère du transport an kumana mais olu ko en réalité k'olu ye fɛn bila ka taa assemblée la pour k'u ka voter u kan ka permis qualité min sɔrɔ a kan ka voter assemblée la a mɛnna ça c'est avec le ministère du transport katakatani an yɛrɛ ye formation k'u kun a san 2 kɔ 2 ans san o san an b'u former Kanaga la ka permis d'u ma o tɛ dɔrɔmɛ bɔ katakatani tigi o ma wari foyi bɔ u tulo bɛ ne na jikɔrɔnikaw de 400 fara ɲɔgɔn kan an y'a segin u ma on ko non on prend pas d'argent mun nana wariko don a la bi o ye ça c'est un projet qu'ils ont financé pour k'o kɛ ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye parce que katakataniw de don bi ta ye min ye o ye jagoya de ye wari ko de don mais n'a fɔra ko i bɛ nin kɛ mɔgɔw ye u yɛrɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ Mali tɛ se ka permis di bɛɛ ma sisan gouvernement kɔsa in na an taara an n'u ye kumana an y'a ɲini u fɛ u ka dɔ bɔ permis da la ka dɔ bɔ carte grise da la pour que mɔgɔ ninnu ka se k'a teliya k'a san a ka fisa n'a nana caya ka se hakɛ dɔ ma gouvernement bɛ déborder gouvernement a ye namu min an ye vraiment faut féliciter le directeur national du transport faut le féliciter beaucoup u se ka u ye layidu di ministre ya dɔ n'olu y'an wele tɔnsigi la o ko ayiwa u ye min ɲini an y'a kɛ u ka ma filɛ an ye hɛrɛ de sɔrɔ u ye permis 1000 permis ye 3,200 an b'a d'a ma 1000 pour que u ka mɔgɔw ka teliya k'a ta carte grise ça dépend a bɛ cylindre de la dɔw bɛ taa carte grise ni plaque ni a bɛ taa fo 4,700 fo 6,000 u y'a kɛ 1,500
plaque carte grise wa filani kɛmɛ duuru i ka t'i yɛrɛ lakana a bɛ mun tiɲɛ wa filani kɛmɛ duuru e kan ka taa wa tan ni ko sara fɛn min na bon hali ni nin tɛ n'i ko k'i bɛ permis ta nin kɔfɛ n tulo bɛ dɔ la ko fo transition ka ban n'i ko k'i b'a ta e hakili k'i b'a sɔrɔ 1000 na e hakili k'i b'a sɔrɔ wa filani kɛmɛ duuru plaque ni carte grise wa i t'a sɔrɔ o la munna sariya tɛ o a prix ye 3,200 ye o ye permis normal ye permis bi 1000 na sisan o ye kalo 9 min dira n'o kalo 9 dafara dɔ bɛ fara a kan wa ne ko a tɛ ta a ma kɛ wa o bɔ kalo 6 de ma dɔ fara a kan wa ne tɛ se ka layidu dɔw la mais an ye ɲuman de kɛ an ye ɲuman min kɛ an bɛ fɛ an ka militaires de ka bɔ u ka taa permis ta kabini a ma gɛlɛya dɔw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ furancɛla fanga kɔnɔ ko nin wagati ka gɛlɛ ko gouvernement tun man ka nin exiger mɔgɔw kan nin waati la ne ye syndicat yɛrɛ ni ne ye gouvernement n b'a bila ni ne de ye gouvernement ye n b'a to ten munna mun b'a to parce que o tɛ ka faamuyali de kɛ i dɛmɛna e ko dɛmɛ man di ye 1000 bɛ permis sɔrɔ k'i ka taa 1000 ta est ce que i t'a dɔn ni ye sotarama y'i ta sisan n'aw ye constat kɛ permis t'i bolo e de perdre la o n'i yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw gosi n'a tigi sara e bɛ taa kaso la e yɛrɛ bolo a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ kalo 9 kɔnɔ non ne tɛ se k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ parce que volonté tɛ mɔgɔw la kabini mɔgɔw b'a fɔ ko an ka permis ko ɲɔngiri sisan waati ka gɛlɛn ne ko e yɛrɛ Kulibali e bɛ sɔn ka hali ni mɔgɔ ko i ma permis ko ka ɲɛ e bɛ sɔn ma permis c'est la vie de l'individu permis ye adamaden nin de n'i ye moto san ni Mali yɛrɛ tɛ n'a ma jamana si ye e bɛ moto san dɔrɔn i ka yɛlɛ a kan ka tabari ɲini a tɛ kɛ jamana si la e y'a jamana ye wa donc Mali ye fɛn caman de kɛ u ka sabali an ka jamana ye fɛn caman kɛ koyi ne ko maliyɛnw u kana fili u ka taa permis ta permis gouvernement tɛ foyi sɔrɔ a la hali ni gouvernement y'a sɔrɔ gouvernement bɛ jamana min na waati min na sisan gouvernement man kan k'a sɔrɔ wa est ce que gouvernement man kan k'a sɔrɔ wa surtout gouvernement y'a ka wari bɛɛ perdu pour que jamana mɔgɔw ka a teliya ka t'u ka permis ta n k'o ye dɛmɛ de n'u y'i minɛ infraction dɔrɔn de la non seulement i bɛ infraction sara ni permis t'i bolo fana i b'o wari sara o ye joli ye o ni permis sɔngɔ bɛɛ tɛ kelen ye i tɛ taa permis ta c'est sɛnɛ o k'i sɔrɔ. ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Sise la moto taxiniw ka syndicat dɔ don a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn daga danga jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye énergie jumali EDM a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko yɛlɛma dɔ kɔni donna olu ka baara taabolo dɔw la n'i bɛ compteur kɔni ɲini a taabolo kɔni yɛlɛma kuraw donna a la maa dɔ kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ a la Lafiyabugukaw fɛ yen nɔ ale b'a ɲɛfɔ yan ka lamɛn gɛlɛya mun ne y'a sɔrɔ énergie la Lafiyabugu ne kun taara compteur ko la donc demande n ka demande ni n ka du papier bɛɛ bɛ n bolo déjà donc sɔgɔmada na n taara caisse la n bɛ fɛ ka dossier déposer donc muso ko ma k'u tɛ se ka n ka dossier minɛ ko fo n ka coordonnées GPS compteur kan ka sigi du min kɔnɔ ko n ka t'o coordonnées GPS ta o numéro ko k'o fara dossier kan k'o la k'u bɛ se k'a minɛ n y'a ɲininka n k'o ye ko kura ye dɛ ko k'o ye ko kura ye donc ko kunun ko ci fɔr'u ye ko k'a fɔ mɔgɔw ye minnu mako bɛ se compteur ma ne k'a ma n ko mais n ko ni o b'a la n ko est ce que nin y'a kɛcogo ye u kun kan ka kalo kelen ɲɔgɔnna kɛ u ka nin ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye telew ni radiyow la donc a bɛ kɛ ni minɛ minnu ye yala o bɛɛ bɛ maliyɛn bolo fɔlɔ donc n'u y'o jateminɛw kɛ u bɛ sɔrɔ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamu mais kana k'o cu mɔgɔw kan tan donc ne k'a ma n ko o kɔni gɛlɛyara parce que ne mago bɛ kuran na n ye ɲininkali kɛ n ko o ma kɛ baasi ye n ko bon n bɛ fɛ k'a dɔn coordonnées GPS a bɛ sɔrɔ cogo di yali téléphone dɔ wa ou bien GPS mun b'u yɛrɛ ka agent bolo a bɛ kɛ n'o ɲɔgɔnna de ye dɔw ko k'a bɛ kɛ ni téléphone ye dɔw ko k'a tɛ kɛ n'o ye min ko k'a bɛ kɛ téléphone ye n y'o ɲininka n ko bon n ko ala kɔni ye ne garisɛgɛ Android bɛ n bolo forfait b'a la n ko donc a bɛ kɛ ni application ye cogo min na n k'u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ n ye wala n yɛrɛ ka taa n ka coordonnées GPS ta ka na u ko ale tɛ se k'a ɲɛfɔ ne ye ko sabu k'a m'a ɲɛfɔ ale yɛrɛ ko kura don n k'o tɛ baasi donc n taara chef d'agence fɛ yen n y'a ɲɛfɔ o fɛnɛ ko ma k'a mail cira ale ma n ko mais mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ se k'a ɲɛfɔ n ɲɛna ni Google Map de b'a kɛ ou bien a bɛ kɛ cogo min n ka taa n ka coordonnées ta ka na n'a ye parce que n mago bɛ kuran na donc o ko ma ko ale yɛrɛ t'a ɲɛ dɔn ko mail dɔrɔn de cir'u ma ko kura don k'olu yɛrɛ t'a ɲɛ donc o kɔni gɛlɛya de ye ne sɔrɔ donc n ko n bɛ bɔ k'a ɲɛfɔ maliyɛnw bɛɛ ye vraiment jamana y'an bɛɛ de ta ye ko kura n'a bɛ kɛ a tɛ girin ka ta ka fɔ an ɲɛna ten a ɲɛfɔli de ka kan ka k'an ye o y'an ka hakɛ de telew ni radiyow la a ka fisa ni ko dɔw ye k'a ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o de don k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la Lafiyabugukaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na ni yɛlɛma bɛ don baara la ɲɛfɔli ka kɛ maaw ye minnu mago bɛ jɔ baara in na yaasa kɔlɔlɔ kana se ka sɔrɔ a la u fɛ bɛɛ lajɛlen mago bɛ jɔ fɛn dɔ la kuma dɔw la n'i m'a sɔrɔ o kuma a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye yarabi ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye CEDEAO kɛlen ka ɲangini kɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka embargo kɔni sigi a yirala k'a fɔ kayikaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ kayi misi baarakɛlaw la olu y'a yira k'a fɔ olu ka misi kɔni tɛ ka taa Senegal nin waati in na k'o kɛra gɛlɛya ye olu ma ko nka n'a ma ye ko a kun ye jamana ko ye ni jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na olu kɔni y'u muɲu ka se ka nin waati in bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ an k'a dɔw lamɛn kabiri embargo yɛrɛ wulila an ka misiw ma taa an n'an ka misiw bɛɛ bɛ yan de an ma bouger ka taa yɔrɔ si baloko yɛrɛ de ka gɛlɛn parce que la tonne aujourd'hui o ye 46 ye ka yan tɛ sɔrɔ yɛrɛ ka misiw la dumuni a tɛ se ka feere an tɛ taa misiw tɛ taa an kɔni sigilen bɛ an kɔni a degun ka bon i fana b'i jɔ jamana mana fɔ cogo min i bɛ to k'a fɔ o tɛ gɛlɛya ban kosɛbɛ an bɛ bin san an bɛ turuto san an t'a feere ka na
mais o bɛɛ dabila la bɛɛ jɔlen don dɛmɛ min bɛ se ka k'anw ye bi o ye ka bagan balo tun o ye rakali bi sɔngɔ kelen t'a la parce que dɔw yɛrɛ b'a fɔ 50 dɔw b'a fɔ 50 ni kɔ parce que a fɔra ko fɛn o fɛn b'anw fɛ yan an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kana se ka gɛlɛya. Donc an b'u deli de u ka situation dɔ ɲinan ye au niveau de ministère de l'élevage là n'u bɛ se ka ko ɲinan ye surtout l'aliment bétail vraiment c'est un problème. Sisan baganw bɛ bɔ Mauritanie ka taa Sénégal direct. Kuna sini yɛrɛ u ye weleli kɛ k'a fɔ ko bagan kana na yɛrɛ ko bagan ka jɔ fɔlɔ Sénégalais ko parce que yen falen don donc n'an taara a bɛ k'a ma perte ye o y'embargo kɛ mais o t'a bali misiw cayara Sénégal. An y'a da état dɛmɛni de kama dɔrɔn an y'a jɔ mais sariya la dumuni fɛn dɔ a man kan ka jɔ mais ni état y'a ye politiquement n'a jɔra a b'u dɛmɛ an fana y'o de suivi. Ni tun bɛ tali kɛ Kayi misi baarakɛla dɔw la y'a fɔ cogo min na n'a kun ye jamana ko ye yarabi Ala k'an ka jamana bɔ bolo la. N'an bɔra ye impôt directeur ale kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka munumunu salo kɛ ka taa bɔ a ka baarakɛlaw la impôt directeur Mathias Konate an k'ale lamɛn. 2021 personnel ye baara kɛ kosɛbɛ hakɛ min dira an ma ministère ye hakɛ min d'a ma k'an k'o réaliser donc u y'o sɔrɔ fu tɛmɛn'o kan donc o de la an nana ka le service de recette la donc kana bɔ u ye k'u bɛɛ féliciter u ye baara min kɛ. San 2022 o musaka fana ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ 2021 kan. A bɛ fɛ minnu ma réforme an k'olu ta donc an ye réforme caman ta o réforme la produit dɔw bɛ yen n'a o ye café ni o ye bouillons alimentaires ani tabac ani alcool donc olu produit an b'a essayer ka dɔɔni fara olu impôt kan an ye réforme dɔw fana ta donc min ye ka modernisation par exemple contribuable bɛ se k'i to a ka so k'a ka déclaration kɛ en ligne a ti déplacer ka na impôt la tuguni ani a bɛ se k'i to a ka bureau la ka impôt fana sara bon ani an y'a jate minɛ contribuable dɔw fana bɛ yen u tun bɛ bilan 2 3 u tun b'olu bɛɛ dilan donc o fana bɛɛ bɛ na dabila donc an bɛ guichet dɔ yɛlɛ ani ka état financier ninnu k'a to u bɛɛ ka passer expert comptable ni comptable bolo olu k'u bolonɔ k'a la donc o la o bilan déposera o de b'u ka situation yɛrɛ yira. Ni tun bɛ tali kɛ impôt directeur général la Mathias Konate o kɔfɛ impôt baarakɛla olu ka lafasali tɔn ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Musa Sisogo la ale y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ 2022 kɔnɔna na k'olu kɔni kan ka wari min ladon sefa wari miliyari 1,200 k'u kɔni kan k'o de ladon an ka Musa Sisogo lamɛn. Ala bɛnnen bɛ k'u dɛmɛ an bɛɛ ŋaniya ye kelen ye an ŋaniya ye jumɛn ye ka se ka jamana dɛmɛ ka se ka baara kɛ min bɛ se ka jamana bɛ se ka jamanadenw ka lafiya sɔrɔ donc o tɛ taa min kɔ an bɛ k'o de kɛ nin ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an bolo ɲɔgɔn ka baara kɛ pour que min bɛ ɲini an fɛ tuma o tuma jamana fɛ k'a ɲini k'a d'u ma jɛlenya ni tilennenya la donc an b'o sira kan an b'u dɛmɛ miliyari 1,000 ni miliyari 62 an b'o de ɲinina bi k'a di jamana ma. Ni tun bɛ tali kɛ Musa Sisogo la a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi n'o sɔrɔla jamana ka ɲɛtaa bɛ fɛn min na Ala k'o sabati n'an bɔra ye hali bi impôt ko hukumu kɔnɔna na Bangonikaw fɛ yen nɔ dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ye gɛlɛya sɔrɔ impôt ko la dɛ ale ye téléphone minɛ feerela de ale kan ka 7,000 kɔni sara 7,000 k'u b'a fɔ k'ale ka 4,000 kɔni sara o 4,000 sarali ma kɛ baasi ale fɛ ale ko ka reçu kɔni di ko ɲɛma sɔrɔ o ko la ale y'a bolo don k'a sen don an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Mamadu Jara ka bɔ Bangoni Jɛnɛbugu la. Ko mun gɛlɛya de b'aw kan a ka sigiyɔrɔ la yen? Gɛlɛya man ka sa impôt ko gɛlɛya de b'anw kan quoi. An ye téléphone dilan de kɛ an bɛ magasin de kɔnɔ an bɛ impôt ta impôt ye 7,000 de ye mais n'i taara impôt ta yɔrɔ la 7,000 b'i ka reçu u b'a f'i ɲɛna k'u tɛ 7,000 reçu dilan ka di i ma fiyewu ko fɔ i ka 5,000 sara i bɛ kuma u fɛ k'u ka sabali i ni 7,000 de nana u b'a fɔ k'u tɛ 7,000 minɛ fiyewu ko fɔ i ka 4,000 5,000 de sara bon i bɛ 4,000 5,000 sara fɛnɛ u bɛ reçu min kɛ ka d'i ma 7,000 de bɛ o kan ne taa o 7 de kɛ ne taara tarata don u ko ne ma ko ni 5,000 tɛ k'u t'a dilan ka di ne ko 7,000 de bɛ ne kunna o ne gɛn k'u t'a dilan ka di ne ma funteni alamisa ne taara alamisa tugun u tila k'o kuma kelen fɛnɛ fɔ ne na tugun ko u tɛ a dilan ka di ne ma fiyewu ni ko fɔ n ka 4,000 sara ko 4,000 tɛ mun na o kɛra sɔgɔmada fɛ o ne gɛn 11h26 mɔgɔ bɛ ka ko jira tɔgɔ misi duuru ya ne ka taa dɔgɔ ma jamu ko ne duuruya ye n sera ka na tugun ni o ye 14h06 ka na kuma fɔ u ɲɛna tugun ko malimakɛ ko sabali 7,000 de bɛ ne kunna n ka reçu dilan ka di an ka pata dilan ka di an ka taa nɔrɔ ka magasin kɔnɔ k'u t'a dilan ka di ne ma ko fɔ ne ka 4,000 sara ne bɔra o la tugun 14h06 ka na n sigi da la kun ka tila don 14h26 ka tila don tugun n ye 20 minutes ka n sigi ka tila ka don tugun ka tila k'o kuma kelen fana ko ni 4,000 tɛ ne bolo ko ne ka taa ka bɔ yan ne seginna dɔ ye ko n ka taa bi ko ni 4,000 kɔni tɛ ne bolo bi ko ne kana se fiyewu
ne ko ma wula bele kulubali aye al mala se diɲɛ mɔgɔ ma ko ni faamuya ka dɔn ka fɔ ko gɛlɛya min an ka san an bɛ wuli ka fɛn ta pour que jamana ka taa ɲɛ an ka se ka fasoden ɲumanya yira o bɛɛ la ka taa u b'a fɔ k'u a dilara ko fɔ an ka surafɛ fɛnɛ sara bon ni délai fɛnɛ tɛmɛna ka sɔrɔ i m'a sara tugun u tila ka 750 fara ka tugun bon an bɛ ka pour ta pour que yari délai ka se an ka se ka kisi o 750 sarali ma bon i taara pour ka bɔ ta gɛlɛya fɛnɛ i bolo tugun ne t'a dɔn an ka taa an go yɔrɔ min na ka taa an jayɔrɔ min na bele wa jamana ko na quoi wana ni sara kun ye jumɛn u bɛ a fɔ de ko ne ka wana ni sara ko dɔ farala fɛ prix de kan k'i ya wana ni sara ko dɔ farala a prix kan i bɛ wana ni sara kun u bɛ tila ka irisi ka diba 300 de bɛ irisi nka dɔrɔmɛ kelen t'a sanfɛ i bɛ tila ka segin tugun ko bon 1000 du ko k'i k'o ta yɔrɔ ɲini ko dɔ k'i k'o ta yɔrɔ ɲini u b'o tigi ka da kan a kɛra yɔrɔ jumɛn ni impôt la a kɛla arateli impôt la bon jɛrɛ bu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ impôt na arateli pɔsi sanfɛla o impôt de la kɛla yen nɔ a tigi tɔgɔ ko misi dunuya n ta tɔgɔ dɔn mɛ an b'a wele dunuya jamana ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kosɛbɛ baara dɔw la parce que baara dɔw la u kana sigi ten nɔ k'a fɔ ko baarakɛlaw k'u bɛ baara la quoi fɔ i ka dɔ yɛrɛ k'i bila civil la ka fɛn dɔ don ka na i yɛrɛ kɛ ko dɔ kɛ dɔ pour i ka se k'a dɔn ko min bɛ a kɔnɔ quoi sinon an minnu bɛ nin fɔ ta u ti da a la quoi f'u yɛrɛ ɲɛ k'a ye contrôleur minnu bɛ na a bɛ se ka kɛ u bɛ olu n'olu nana dɔrɔn u bɛ se ka baara kɛ cɛ ka olu ɲɛna parce que olu bɛ kɛnɛ kan u siran olu ɲɛ dɔ ye mais f'u ka a dɔn ka mɔgɔ dɔ yɛrɛ bila ka na ko wɛrɛ kama ka na i yɛrɛ kɛ sabu saba dɔ pour i k'a dɔn min bɛ a kɔnɔ quoi ne bɛ se k'u wele bila jamana ɲɛmɔgɔ kan u k'u kɔfilɛ an fan an sɛgɛn don dɛ walahi n'a fɔra an b'a ko b'anw ka jɛtɛmɛ minɛnw tɛ ka sɔrɔ n'u ka diwe ka minnu dilan u bɛ tila nin fɛnɛ gɛlɛ ta ka an sɛgɛrɛ kɔnɔ a ma nɔgɔ quoi ni tun bɛ tali kɛ mamadu jarala jamana ɲɛmɔgɔ k'a lajɛ yuruguyurugu kɔni o ɲɔ ɲɛlɛmɛ an ka cakɛda caman na dɛ cɛni ala ka kan an yɛrɛ y'a gɛlɛyaw caman sɔrɔ u k'a lajɛ baara kan ka kɛ kɛcogo min na o ka se ka kɛ i ma min sɔrɔ i kɔrɔmuso ka cɛko la o kana bɔ i kunna dɛ maa caman de bɛ kɔlɔbɛ kɛ ka se ka jija ka taa impôt kɔni sara ka sɔrɔ a se t'u dɔw ye yɛrɛ yalasa u kana se ka n'u ka datugu i taala la i kan ka min kɔni sara n'a fɔra i ka dɔwɛrɛ fɛnɛ fara o kan o ye gɛlɛya ko de ye ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye jɛkulu min sigilen dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka dɛmɛ kɔni taga don dala dumunifɛnw gɛlɛya maa minnu sɔrɔ ka se ka dɛmɛ don olu ma commissaire à la sécurité alimentaire o maa olu kɔni lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ a ɲɛma danga ye basa janene ale ye kuma min fɔ yen nɔ an ka lamɛn an ka kimɛli baaraw la n'an b'a fɔ minnu ma enquête nationale ko 1,1 pratiquement 2 dɔɔni de b'a jɛ dɔrɔn minnu bɛ gɛlɛya la urgemment an kan ka taa minnu dɛmɛ o fana tɛmɛnen kɔ mɔgɔ 4 bɛ yen minnu fana bɛ degun kɔnɔ hali n'olu ka degun man bɔ ka fɔlɔ sɔrɔ hakili kan ka to minnu fɛ jan kan ka to la k'u dɛmɛ sugu ta fan fɛ an kɔni ka jate la lafiya da bɛ sɔrɔ n'ala ka jɛ ye parce que gouvernement sera ka dɔ koron yɛrɛ déjà k'a fara ɲɔgɔn kan an b'u sigi bakurubaw de la dɔw bɛ extrême urgence la olu kɔni olu ka réponse n'ala sɔnna ma o bɛ kɛ sisan ni nin lajɛ in tɛmɛna o kɔfɛ yanni samiya cɛ an b'a labɛn kulu filanan na o ni kulu sabanan parce que kulu filanan ni sabanan balo bɛ d'u ma mais ka u dɛmɛ ni fɛn wɛrɛw ye min tɛ balo gansan ye bagan maralaw b'o la jɛgɛ maralaw b'o la minnu fana bɛ bolola yɛlɛma kɛ o fana b'o la ani bolodongolo pour que ka se ka n'u ye ɲɔ sɔrɔ ou bien malo sɔrɔ min bɛ se ka n'a diya n'a ye donc o baara ninnu fana bɛɛ bɛna daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'ala ka jɛ an kɔni ka jate la kasabi min ɲininen don a ma dafa dɛ o kɔni an y'o fɔ an k'a ma dafa mais premier ministre y'a fɔ ko n'ala sɔnn'a ma u b'a lajɛ olu ni partenaires an mago bɛ fɛn o fɛn na ni maliyɛnw kan ka lafiya n'a ye k'u b'o boloda n'ala ka jɛ ni tun bɛ tali kɛ basan janen na a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye jɛkuluba min sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔna na conseil économique social et culturel olu kɔni ye lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ lajɛrɛ nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana basigi ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na bɛn bɛ se ka kɛ an ka laadala kokɔrɔw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na lajɛrɛ in kunba de kun y'o ye min bɛ tali kɛ a ɲɛmaa la yakuba katile an ka lamɛn nin session ye an bɛ se k'a fɔ thème 3 ɲɔgɔn kun don mais a bɛɛ lajɛlen ju ye jamana bɛ situation min kɔnɔna bi a kɛra sécurité ko fanfɛla ye a kɛra réforme politique minnu n'u fana bɛ kɛ an kumana nin kan ka n'a laban kɛ an kɛ commande publique baarakɛlaw b'an bolo o kɛra industriel o kɛra artisan ye u bɛ baara fɛn minnu kɛ a nafa fana ye a kɛ se ka san jamanadenw fɛ a kɛ se ka san jamana gouvernement baarakɛlaw fɛ kuma kɛra nin fɛn 3 de kan min ye réforme politique ye dɔw kɛra a ko bɛ sen na mɛ ban fɔlɔ an kɛ faamuya ye min ye n'an kɛ kan k'o fara a kan an ye o baara kɛ tile 15 in kɔnɔna na o papier bɛ labɛn a bɛ ci ka taa ɲɛmɔgɔw ma n'o ye président de la transition ye n'o ye gouvernement ye n'o fana ye CNT min ye question sécuritaire ye fɛn caman ɲɛfɔra ɲɛna sariya bolo dɔw talen don olu bɛ se ka bila sen kan fɔlɔ laɲini ye o dɔw kɛ bila sen kan min bɛ se ka to an ka sécurité a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min sariya bolo dɔw bɛ yen olu fana mɛ ta an fana ye faamuyali k'a la an b'an jija k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ se k'o sariya bolo u bɛ se ka sira sɔrɔ yalasa laɲini min ye jamana kɛ sécuriser o
o bɛɛ bɛ se ka sira sɔrɔ cogo minnu na min ye commande publique o fana ye an ye faamuyali kɛ fɛn caman ɲɛfɔra an ɲɛna jamanadenw n bɛ yan u bɛ baara kɛ u kɛra artisan ye u kɛra industriel ye u kɛra laɲini n'u ye fɛn minnu kɛ a fɛn bɛ se ka san a sanni fɔlɔ a bɛ se ka bɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ yɔrɔ n'o ye gouvernement ye yalasa min bɛ se k'a tɔ o nafolo bɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ a da kɛnɛ bɔ ka taa kɔkan na o laɲini an ye faamuyali fana kɔra baara min kɛ kan ka kɛ an y'an ka hakili jagabɔ k'o la o fɛn fɛn ye n'o bɛ kɛ anw ma komi proposition do wala orientation do k'a ɲɛsin gouvernement ma k'a ɲɛsin président ma fo ka taa se CNT la an ka kan k'o baara o tɔ laban kɛ k'o papier bila ka taa di olu ma donc le temps duuru in kɔnɔ vraiment baara kɛra ni tun bɛ tali kɛ Yakuba Katile la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye nɔngɔnkolo gɛlɛya o bɛ bɔ kɔnɔgolo de la a yirala k'a fɔ an ka jamana cikɛlaw gɛlɛya dɔw bɛ to k'u sɔrɔ tumu dɔw bɛ yen nɔ u bɛ to ka ɲɔw kɔni ni ka gɛlɛya ta ka se ɲɔ ma kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigilen don o baaraw kama olu kɔni bɛ wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka fura ɲini o tumu ninnu na u ye lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ a ɲɛmaa ye Demba Jalo ye an ka lamɛn tumu mun n'a bɛ tiɲɛni kɛ an ka sumanw a bɛ dankari an ka sumanw na kaba a b'a tiɲɛ a bɛ keninge tiɲɛ a bɛ saɲɔ tiɲɛ o tumu nin an sera ka nin y'a san 3 ye fura b'an bolo fura nin tɛ kɔtigɛ a bɔra waati ni waati o waati fura b'an bolo k'a kunbɛn donc o kɛra sababu ye ka caman bɔ tumu ni kɔlɔlɔ la nka yɔrɔ dɔ bɛ yen kɔnɔw kɛlɛli an ma se ka fura ɲɛnaman sɔrɔ ka olu kɛlɛ ka nimisi wasa an ka fura dɛsɛra o ye kelen ye bon an kun bɛ baara kɛ ni avion de ye nka avion t'an bolo a bɛ san dama bɔ sanu donc yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i tɛ se ka taa cogoya si la ka taa kɔnɔw kɛlɛ ni sanfɛ bolifɛn t'i bolo min ye banako ye banako nin fana filɛ nin fura t'an bolo ka se ka bana ninnu kɛlɛ a dɔnniya bɛ yen nɔ an b'a dɔn fɛn minnu kan ka kɛ nka a fura tɛ an bolo jiriden ninnu olu caman banaw de don donc o de fura tɛ an bolo ka lamara ka se ka u kɛlɛ ɲinan an ka laɲini ye 900,000 ani 30 ni 5 an ka laɲini de ye ɲinan n'o sera ka sɔrɔ gouvernement ta bɔ la ani an yɛrɛ ka partenaires olu fana ta bɔ la n'a bɛɛ sera ka bɔ a sira kan donc an ka miiri a la a b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka se ka fɛn caman waleya ni tun bɛ tali kɛ OPV directeur général la Demba Jalo a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye Union des jeunes pour la paix et la nation d'Afrique olu kɔni ye lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ lajɛrɛ in daminɛna kunungo yɛrɛ a yirala ko farafina sifinaka caman kɔni farala ɲɔgɔn kan a se ka nin lajɛrɛ in kɛ bɛɛ ni keleya bɛ se ka farafina bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogoya minnu na an k'a ɲɛmaa dɔw lamɛn Union des jeunes pour la paix et la nation africaine n'o ye farafina sifinakaw ka jɛkulu ye min cɛsirilen don farafina ka kelenya bɛn sabatili lakana sabatili ani jamanadenw hakɛw lafasali baaraw kan a ye ŋaniya ta ka farafina tilebiyanfan fara ɲɔgɔn kan a cɛ fara muso kan walasa mara ni ɲɛnamaya ka se ka sabatiko ɲuman sɔrɔ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jakabɔ kɛ an kunkan ko kan an yɛrɛw ka fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɔ an yɛrɛw ka gɛlɛyaw kɔnɔna na ni dɛmɛ bɛ na ka fara kan a ka kɛ farankan ye nka a kana kɛ fɛn ye an yɛrɛ sinsinnen bɛ min kan maaw sɔnna ka gɛlɛyaw bɛɛ kun walasa an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. u ci bila ma an ka fara u kan parce que an bɛɛ ka miirina a bɛɛ bɛ taa sira kelen fɛ donc an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka nin baara in kɛ donc tile 2 baara de don tile 3nan déclaration dɔ ka kan ka kɛ déclaration de Bamako n'o ye an mana hakilina fɛn o fɛn sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan fɛn mun ye mara tagabolo ye fɛn mun ye basigi kow ye fɛn mun ye jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min u ka jamana kɔnɔ donc an bɛ na o gafe kɛ. ni tun bɛ tali kɛ a ɲɛmaa dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na ni farafinaka bɛn ni keleya ye ka na ni farafinaka ɲɛta ye ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye katikaw fɛ yen nɔ ONG dɔ kɔni ye formation dɔ kɔni kɛ sifinakaw kun k'u dege baara la u degelen kɔ baara la ka tila ka baara minɛnw kɔni ka se k'o di olu ma ONG yɛrɛ dɔ bɛ tali kɛ Tunisie la a yirala k'a fɔ wulikajɔ min kɔni kɛra ka ɲɛsin kati sifinakaw ma a kɔni kɛra tare ye kati sifinakaw bolo min bɛ tali kɛ kati maire la yɔrɔ wologɛm fo ka taa se ONG yɛrɛ a ɲɛmaa dɔ ma Amadu Dumiya an k'u lamɛn. bi ye nisɔndiya don de an bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyalen don bi mun na parce que ONG Tamak ani ONG Tunis u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka fɛn dɔ ɲini k'o di anw ma kalandenw ma n'o ye robinet baarakɛlaw ye ani minnu bɛ menuiserie métallique kɛ a bɛ ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min bɛna d'u ma k'a minɛ ni barika ye. baara nin yiriwa donc o projet in dabɔ kun ye min ye
o de ye ka dɔ bɔ denmisɛnninw ka tungalataga la n'an ko tungalataga a ma fɔ k'u balala nka n'a ma ɲɛ u bɛ taa u ka taa sira jɛlen fɛ n'a ma ɲɛ u bɛ taa fɛnɛ u bɛ taa n'u taara u bɛ sɔrɔ minnu kɛ yen ka se k'o sɔrɔw don ba la cogo min na ka encadrer donc projet in dabɔra o de kuma o hukumu kɔnɔna la an ye jeune 26 sugandi kati yan nɔ a dɔw bɛ yen u ye école kɛ mɛ u ka école ma taa yɔrɔ jan a dɔw yɛrɛ bɛ yen u ma deli ka don école la u tile kelen donc an y'u sɛgɛsɛgɛ u y'a yira k'a fɔ sababu min bɛ se ka to n'olu bɛ se ka basigi Mali la o de ye k'u dege bolola baaraw la donc an ye bolola baara minnu sɛgɛsɛgɛ k'a yira k'a fɔ nafa bɛ se ka sɔrɔ la o de ye soudeli ye ani plomberie soudeliya tɛ taa minɛn fɛn fɛn kɔ ani plomberia tɛ taa minɛn fɛn fɛn kɔ an y'o minɛnw de san kɔnɔ o dun ma sɔgɔmada in na a musaka bɛɛ ka taa formation na ka na bila mundan musaka la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan $50,000 ani $100,000 ni tun bɛ tali kɛ ONG ɲɛmaa dɔ la fo ka taa se Kati maire ma o y'a fɔ cogo min na ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔna na sifinaka mun garisɛgɛ donna ko in na o dɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Ɲare la an k'ale lamɛn depuis formation daminɛna fo ka na se bi ma an bɛ se k'a fɔ ko an ye kalan ɲuman kɛ wa ni ala ka jɛ ye an bɛ baara ɲuman kɛ ni minɛn ninnu ye ka se ka hakili to u la an kɔni an nisɔndiyalen de don parce que nin bɛ caman ba bɔ chômage la denmisɛnninw ka chômage kɛlen ka dugu fa kosɛbɛ ani tunga denmisɛnninw bɛ bɔli min kɛ ka taa tunga la nin bɛ caman bɔ o la ani an bɛ laɲini minnu fana kɛ o ye halisa ni nin dɛmɛbagatɔ ninnu bɛ se ka nin dɛmɛ ɲɔgɔnna caya ni tun bɛ tali kɛ sifinaka dɔ la min garisɛgɛ dɔrɔn nin ko in na ala ka ni ɲɔgɔnna caya n'an bɔra ye joyilakaw fɛ yen nɔ olu ka atɛtibugu gardien kɔni u ye gɛlɛyaba kɔni sɔrɔ u ka kɔlɔsili na ko san kelen o yɛrɛ bɛ dafa ko ka ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a ko la u ka sara kɔni tɛ ka sɔrɔ u ye wele kɔni bila a ɲɛmaaw ma ko ni ɲɛma sɔrɔ a la k'olu bɛ baara bila an k'a dɔ lamɛn Mari Kulubali cɛ don Gida mara la o k'a kɛ ala yɛrɛ kama sɔn k'an ka wari d'an ma san kelen yɛrɛ ni kalo in sera o san kelen dafalen bi ko maa bɛ gardien na Atɛtibugu la Joyila ne ni mɔgɔ di n'o mo kɔni b'a fɛ k'a ɲɛf'u ɲɛna n'i y'a sɔrɔ k'u bɛ wari di Ibirimu na n'a t'a di ou bien n'a b'a di o kɔni bɛ ani ala de cɛ ne kɔni b'a fɛ k'a ɲɛfɔ AM ɲɛmɔgɔ ɲɛna an kɔni bɛ gardien na Atɛtibugu la Joyila mais tiɲɛ yɛrɛ la an san kelen nin an ka wari k'a sɔrɔ k'a kɛ ala ni kira yɛrɛ kama quoi hali diyagoya tɛ ala ni kira kama ko k'an ka wari d'an ma tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ntɔɲɔgɔn da yɛrɛ bɛɛ dɔ ye n'a fɔra ko denbayatigi e ka san kelen kɛ y'a fɔ an de bɛ la e bɛ baara la dɔrɔmɛ kelen di k'a sɔrɔ o fana u k'a lajɛ sa an filɛ nin ye Atɛtibugu la ni hali min k'a kuma la mais Atɛtibugu de la sa min k'a kuma ye ne kɔni bɛ fɛn min kɔni ɲini a ɲɛmɔgɔ fɛ u k'a kɛ ala ni kira kama quoi hali wajibi kira quoi hali n'u ma ala dɔn u k'a k'u fa n'u ba ko k'an ka wari d'an ma sa an ka se k'an ka denbaya lahinɛ cogo min na quoi ni tun bɛ tali kɛ Madu Kulubali la y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake min bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Kuyatikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Kuyati cakɛda min n'an b'a wele ko force de sécurité n'olu ka baara ɲɛsin bɛ lakana ma a yirala k'a fɔ ko nin cakɛda in ko musolakaw man ca na dɛ ko nka ko sariya dɔ kɔni taara ko a bɛ waati bɔ walasa musolakaw ka se ka don a la cogo min na nka ko a ye hakɛ fana di musolakaw dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko musolakaw bɛ se ka don nin cakɛda la ko nka ko marifa tɛ d'u ma dɛ ko wa ko jɔyɔrɔ dɔ fana bɛ yen ko o tɛ se ka di musolakaw ma n'an bɔra yen an bɛ taa rusilakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ sen na nin waati in na kabini kunu alamisa don k'a yira k'a fɔ Rusi jamanakuntigi ale kɔni ye yamaruya di walasa a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka Ukraine ko ka se k'a ko ɲɛnabɔ cogo min na o de kama sa kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine duguba caman i n'a fɔ Mariupol fo ka taa se Kiev ma ko a kɔni kɛmɛ dagabawuli ye ko maaw kɔni bɛ yira ɲini na fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka bɔ ka don jamana wɛrɛw kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa Doha n'o ye Qatar ale faaba ye an b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ jamanaba minnu bɛ yen minnu bɛ gazi ko kunna kosɛbɛ kosɛbɛ fɔ cogo wɛrɛ la minnu bɛ gazi sɛbɛkɔrɔ bɔ ni k'a di jamana wɛrɛw ma k'olu tun bɛ lajɛrɛ la Doha kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko gazi ko kɔni ko n'ala sɔnna ma ko wulikajɔw bɛ se ka kɛ kosɛbɛ walasa gazi ka sɔrɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Rusilakaw olu fana y'a yira k'a fɔ ko hali ni gɛlɛya bɛ olu ni Europe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu ka gazi ko kɔni ko olu tɛna a tigɛ u la bada n'an bɔra yen an bɛna farafinna min ye Centrafrique an b'a dɔn k'a fɔ dɔ fana tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ baara kɛ minisika kɔnɔna la ko cɛ 4 kɔni kun minɛna ko nka k'an bɛ don min na ko sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ ko nin ma kofɔlen don ko u kana bila la an bɛ segin ka na an fɛ jamanaba in kɔnɔna la an ka seko tigilamɔ donko tigilamɔ olu kɔni bɛ dusumakasi la bi kosɛbɛ kosɛbɛ bawo an ka dɔnkilidala denmisɛnnin min bɛ yen n'a bɛ wele ko Seku Tira ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Dragon ko ala ka wele sera ma tara araba don wa ko jɛnɛjaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunu alamisa don ma kofɔlen yɛrɛ ko a san 32 kun bɛ dafa mɛ kalo 29 nata in na o y'a yira k'a fɔ ko jɛnɛjaw baara bɛɛ lajɛlen kɛra falajɛkaw fɛ u ka denbaya la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la karamɔgɔ Sidiki ni bɛ dan sigi an ka kɔn ka kunnafoni la kumabɔ la Mohamed Samake yarabi ala ko dugawu minɛ ala ka hinɛ a la ka kɔtɔ nɔgɔ an yɛrɛ ye k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'an ta don kɔnɔ